Mama ni nyame nyame seiba ni nyame ye mama nyado mama ni nyame mama bana nyado mama ni nyame Abarka Abarka John Ngante maube bo kata keledala kele bolo fɛ jɔn minnu bɛ minɛ olu ko tɛ dɛ o y'a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ye ni n ko jɔn n kan tɛ jɔn sannenw ma dɛ o i b'i bolo don i kun kunu kolonkisɛ tun bɛ kɛ ka jɔn san Nganto John ma dɛ ni n ko John a bɛ bɛɛ kan n'i y'i sigi k'i miiri i bi barika da fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min ye n'i ye Ala ka jɔn ye o ye Ala ye ɲaamɛ kɔnna Dandima Nyame duro Dambema Ni sigi kimiri dore bafo alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu ala kulli shay'in qadir Nema Chekoroba ne do togo infongi mango nema Chekoroba ana koro de be ɲɔgɔn na parce que denmisɛnnin fitinin min ni maabakɔrɔ hakili bɛ ɲɔgɔn na a man kan kɛwale a yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ la dɔgɔ min b'i la bahanakɔrɔba ani bahanancini n k'a fɔ dɔrɔn hakɛ min jamu ye ɲangadu ni faw b'o la ni e mɔkɛ b'o la ni e tulamasama b'olu la kelen tɛ fɔ ka kelen to baw minnu b'i bolo ka na tɛnɛmusow la n'i k'a bɛɛ ɲangadu kelen tɛ fɔ ka kelen to kɔrɔ minnu bɛ e la Mamadu mo bahana Mamadu compagnie sigi a ma kɛ ka mɛn kɛ k'e kɔnɔ saga 300 60 n'i ko k'i k'a jate dutigi dɔ fɛ o dutigi in dɛ a kan ka bɛn a ka san kalo 12 de ma a balo marakaw ko ngalu be su kame wallahi Mamadu Amadu Samuru flamisi terejugu ni mi kolosi fla donne kala la doro ibi taname tanatela
bidoi abaira ka fo kawmbe gada hayra maliga jamuta ani jamudurui amba beka konna ko kojugu ata awni mache kingi ani karta modi sisoko ka bo kingi joro jawara mokotika asanga batere ambe fe men kambi tiye dodo amadege makaso na forani ala de ka be dabla de ka dowere tatuni kenyema itamfe wallahi ni yere ta yiri fe joli la joli bi faga nyangadu mbawundi sonko nyuma e mbawundi no boraye nyafo sare kaw sare dedo aya sura fala mama fe sori fala itate seku gisebea charingal dendo gedibine chietala damade sigilebe ande mamadu adonna ka foke e chietala e parce ye fenke yaki bara yaki kaso e make sebe ala itanga ayi kisi mandu samburu nyanga du kasira akabange amake wulu kabange wulu be denta ani fila de soro wulu marala ubenu tata nu tlala ubeto ke segingoro kata fili sunungu sanfo wulu na balo wali faso ula e kanga mabo ne ye gajaba afora atoriye ne nane jogora me dugu woro inkono aforiye atoriye oyoro inna ido na dugu la nanya nyogon soro e wa biduru di wa keme de bedinya makala manga modi kile wa biduru ambansigi cheu kaka togola madobe e maseki borodo e maseki na yorodo yala o e beseki boro madonwa nyangadu mbawundi tambana fa kaseti dodo ate kafo ko fenyini do ate kafo ko kadlaye ki klokoro kuma duma bari ma dobe nibi to sigile ya kilibe jigi jatigila iba fo ujode nga karsa nga pasani nda karsala wala sa anase ka koni ndo kenye o kaseti teninye nga galon do sirala wala anase ka koni ndo kenye o kaseti teninye kodo de kera folo yanni jekake kodo de kera folo yanni sabati kake ndella kae dondola yobin kewbew dugu woro en farla ka nyogonka ado ne modi ne kanga segi Bamako ko modi ngona mo ko kete segi de ngwa ha kwa ongi ni bina segi ni balia de dalu ya ko nyaki bi sinema bisuina nye ma soro ma min dale mbila nye ma soro fana ma min jigi dale mbika ko ni ko kibe nyina de ke be nyina ke chama de afolo musaka wari inte na folo inte a chama be mo doku iba soro sogoma ni wulla ibe neni te ka ta braimala kana bla fo lagare ni e kase di soro kombe flani info afo ne de kama ngoma sake kone koko yatsae yata karinte yatsae yata fonnancire yata dambe dare abe kerala aya be munya be temena mama jibi ni e kase di soro kombe sanfia jeman fo Usman togora Usman Bailal Binta Alu Bailal Samba Yusuf jige kaseti to ngani ba tla jija ka tla chena fa bemen ni ya tla chena fa temina be perdi ya ne perdi kana anya na fa de abarika mitse ka fodala parce que chama be bigalo de besula galonte fanfela la kasumu sigi ero kana sumu unche ero we kelenye sini simaje
cɛ kɛmɛ mago ka jɔ i la sɔgɔmada kelen wala cɛ kɛmɛ mago ka jɔ i la dɔgɔkun kɔnɔ sini si tɛ n'a ka na sini si tɛ ŋaniya la a ka kɛ faso ka kunna dɛ tigɛ na tɛ e bolo ye faso in kɔnɔ tigɛ na t'i bolo ye i b'a don tilegan fɛ ka bɔ tilegan fɛ ɲanga dun n b'aw di sonko ɲuman n b'aw di wallahi n'i y'a ye hɔrɔn fa ɲanfa ba ɲanfa a fɔli cayari ma dɔrɔn i yɛrɛ ma dɔ kɛ kabako mama awa ɲanga dun kasɛti don sira bɛ o bamanan ko ta ko ni mɔgɔ kumana de ka sɔrɔ kuma dɔn ma se dɔrɔn n'u y'i lawuli k'a fɔ k'i ka kuma dɔrɔn i bɛ kuma siɲɛ fila bubu danse mode kasɛti filɛ mama danse mode kasɛti filɛ i n'i balimaw sinjiw teriw i dɔgɔw ani kɔrɔw n y'a fɔ soni ko ti tongo sire n tahungu sɔgana sire da n'i ye kasɛti sɔrɔ ko n bɛ pata fɔ ko ne ko ko ɲanga dun b'aw ndi fo hamdallahi fo gullanbɛ ayo mamma ɲado seibani ɲame gori pata sira mamma ni ɲame gido seumaru bacili mamma ni ɲame ala nema mango seibani ɲame dani ndulla ɲado mamma ni ɲame dani mamadu kompoye mamma ni ɲame dani samburu ɲado seibani ɲame dani mamada se mamma ni ɲame dani sebu bemma mamma ni ɲame dani amadu chuma mamma ni ɲame dani farmara ɲado mamma ni ɲame dani buguti ɲado seibani ɲame dani bintu yasai seibani ɲame dani sewandawo seibani ɲame dani farmara yasai seibani ɲame dani bintu kawo seibani ɲame dani kaja yasai seibani ɲame mama yo dani chia yasai seibani ɲame gori pata sira seibani ɲame gido seumaru bacili seibani ɲame dona futa ɲado seibani ɲame dona gaile ɲado seibani ɲame dona musa ɲado mamani ɲame mama bana ɲado seibani ɲame dona cerna ɲado seibani ɲame dona handru ɲado seibani ɲame seiba madu baba seibani ɲame dona hammai ɲado mamani ɲame dona amnata calel seibani ɲame dona nasiu ɲado seibani ɲame dona bambi siga seibani ɲame dona kumbayara seibani ɲame mama yo dona bambi fanta seibani ɲame dona ina farmata seibani ɲame dona bintu hawa mama gollima dona ayabuti seibani ɲame gorko galaba mango seibani ɲame gorko nema jambe seibani ɲame
aida samboro mamma ni nyame dona pata samboro mamma ni nyame dona falma da ceneba mamma ni nyame dona je samboro mamma ni nyame ayo mamma nyado seiba ni nyame dona aida samboro mamma ni nyame dona aida sewo mamma ni nyame dona ina samboro mamma ni nyame dona jalaba nyado seiba ni nyame dona hawai nyado mamma ni nyame mamma choma nyado mamma golima dona aida pamarel mamma ni nyame mama yo mama ngundo njayi seiba ni golle mama kayatu baya mama ni golle mama yo mama bintu kaja mama ni nyame ala nema jambi seiba ni nyame dona amadu samboro mama ni nyame dona mama samboro mama ni nyame ayo mama soya mama ni nyame mama brema nyado mama ni nyame mama usumani seiba ni nyame mama kayatu dabo seiba do golle mama yo dona kayatu dabo mama do golle dona alu nyado seiba du nyame gori pata sira mamma ni nyame bandeli brema afo mamma ni nyame bandeli brema afo mamma ni nyame bandeli fiye nyado mamma ni nyame bandeli nyala mamudu mamma ni nyame bandeli girife koda mamma ni nyame bandeli mamadu nyado mamma ni nyame bandeli buguti sira mamma ni nyame bandeli fanta sira mamma ni nyame bandeli fima ni nyado mamma ni nyame bandeli nyado seiba ni nyame bandeli toka nyado seiba ni nyame bandeli pintu lagare seiba ni nyame bandeli ummu nyado mamma golima halane mamango seiba de golli mama hali feune mama de golima mama yo gido segu maro mama golima gido able nyado mama de golima gido be nyado mama golima gido bailal jige mama ni nyame gido sawmaru bachili mama ni nyame gido buka nyado mama ni nyame gido bamsi nyado mama ni nyame gido balu kola mama ni nyame gido hamma bachili mama ni nyame gido segu maro mama ni nyame mampange gido segu
Umaru mampange mama ni nyame ala nema jambe seibade golima minne nada mama ni nyame bammi amadu nyado mama nyame bammi kaina nyado mama ni nyame bammi Umaru Brema mama ni nyame bammi Aminata Jaleli mama ni nyame nyame seiba ni nyame mama ala nema jambe mama ni nyame ala gulla me jambe mama ni nyame mama ni nyame ala gaja bakajeli mama ni nyame ala gaja bajala mama ni nyame ala kari salla mama ni nyame bari nabe mama ni nyame julange churuki mango seibani nyame julange Canada mango seibani nyame julange Dakar mango seibani nyame julange Abidjan mango seibani nyame ala bamba nyare seibani nyame mama de golima seiba dona chia samboro mama de golima yo dona pata samboro mama de golima mama mandi samboro seiba de golima seiba yo gorko nema jambe seiba de golima Seiba